maliden cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw fɛn fɛn bɛ kɛ an lamɛn ka kɛɲɛ ni bi juma ye ni o bɛnna febuwari kalo tile 13 san 2026 laadalako la i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na an bɛ wuli ka se Bubakari Jawara le neutralisant walasa an bɛ se ka baro kɛ cogoya min na jamana kɔnɔna kibaruyaw ka fara a kɔkan kibaruyaw kan Bubu i ni ɲankuma. N bɛ foli lase aw ma ka u bɛɛ fo kelen-kelen mɔgɔ pajiw ka ca mɔgɔ bɛ yan an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na ka fɔ ma k'aw bisimila. Bubu i b'a fɔ wage ko a ka dɔ bɔ i ka heure la ko sinon k'a bɛ ka jouer an vidéo ka heure kan dɛ ko an ka taga vidéo kɛ baarayɔrɔ la de. Non problème t'a la a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna. Donc Bubu an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔna na joona fɛn min ye uti kalo tile 14 tɛmɛnen na laseliw kɛla a yira la k'a fɔ ko maa général dɔw minɛna ka fara Faransi DGC maa kelen kan donc ko tentative de déstabilisation Mali contre la fɛn min ye Faransi jamana u bɛ laɲini kɛ u ka DGC mɔgɔ min tun bɛ yan nɔ u tun b'a fɛ ka négocier walasa ka a libérer ko an autorité mɔgɔw ye u ka demande réfugié i bɛ se ka mun de fɔ an ye ni demande réfugié bi kan. Bon ne bolo minnu kun ko mécanicien dɔ o kuma o bɛ min ne bolo a fɔra ko cɛ ye mécanicien de ye filanan a fɔra k'an binna kan de ye Faransi kun ko k'a bila de ye sans condition sans délai bi a kɛra cogo di négociation min bɛ sen na jɔn kun b'a kalama ni Faransi yɛrɛ tɛ ale de bɔra ni kuma ye ka di journal Le Monde ma ko négociation échouera bon ni mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama i b'i ka faso ci Faransi ye cogo di Faransi filɛ bi a b'a la ka négocier a yɛrɛ ka den de a b'a la ka négocier a yɛrɛ ka français de mais français kelen ma minɛ ko in na ko français y'i servi malien dɔw de la français y'i servi malien dɔw de la o tuma na o malien min bɛ yen o malien minnu bɛ yen bi olu ka sɔrɔ kɛra jumɛn ye donc mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ n'i y'i faso ci tubabu kama tubabu mago bɛ a yɛrɛ den de la n'o tɛ tubabukɛ mana Mali kɔnɔ ten tubabukɛ ni an ka généraux dɔw de ye baara kɛ tubabukɛ ni an ka sɔrɔsi dɔw de ye baara kɛ tubabukɛ ye jigi sɛmɛ dɔw de la mais aujourd'hui négociation min bɛ sen na la France a négocié uniquement ale ye min ci ka na a ma ko nkalon don dɛ la France n'a pas nié k'a fɔ ko tubabukɛ min nana k'a nana déstabilisation kama donc dutu t'a la ala ye jo di an ka fanga ma n'o tɛ a fɔra k'anw ye bingalikɛla k'an ye nkalontigɛla ye k'an ye bezinina ye ko tubabukɛ ye diplomate de fɔlɔfɔlɔ ko ko aviateur ko mɛda ko mécanicien d'aviation don ko filanan kɛra min ye k'a ko nana avion dilanni na sabanan kɛra min ye ko non k'an binna kan mais bi a bɛ cogo di bi c'est le moment de remercier de féliciter nos services de sécurité nos services de renseignement secret wallahi Modibo Kone ni foli ka kan. Aujourd'hui, le Mali a montré au renseignement français qu'il y a un peu mis de autado. Mais follow, ni toi nous devons dire que nous devons kanga jamana chikabo. Mais bi, ala na naga toke mlelen ba boulot. Et puis Mali SU bara doke qui est extraordinaire. Toke bien ya sankele ani kalo wore. Toke timina roro. Ya tui, ay mo contacter civil, militaire. Toke ni ngeren do ye ɲɔgɔn badlabugu ani dɔw ye ɲɔgɔn bako jukɔrɔni ani dɔw ye ɲɔgɔn kati toke ni dɔw ye ɲɔgɔn falajɛ toke so ta ka mɔgɔ dɔw la loja kɔnɔ toke mɔgɔ dɔw vɔr olu ka maka ka premier coup kɛ fɔlɔ toke bɔr'o la tugun toke tila kana don sɔrɔsi dɔw la ani minnu ye ɲɔgɔn kɛ fɛn min ye Musabugu pɔn jugɔla la ani dɔw ye ɲɔgɔn kɛ u y'a bɛɛ jɔ toke la kelen toke ma se k'i kunkɔrɔta ka kuma minnu bɛ kuma la kɛnɛma an t'olu jaabi o mais a ye tubabukɛ yɛrɛ ɲininka donc bi i bɛna ye k'a fɔ c'est les deux services de renseignement qui ont joué l'un contre l'autre an ka service de renseignement contre ceux de la France donc bi an bɛ barika da Modibo Kone ye parce que ale de ye nin opération dirigée dugu la fo ka t'i tɛgɛ da cɛ kan cɛ minɛlen kɔfɛ a ka téléphone cɛ ka téléphone connecté don satellite de la direct a ka téléphone a bɛ i b'a ka téléphone minɛ k'a appel kɛ e seba kalama trace kelen tɛ yen wa a b'i wele a tɛ se ka trace a tɛ se ka foyi ne kɔni t'a dɔn SU ye nin kɛ cogo o cogo ka tɛgɛ da cɛ kan
cɛ bɔra k'i jɔ kuma la ɔ n'o y'i jɔ kuma la i komi cɛ in ka wusa ni sɔrɔsi fɛn min minɛlen don cɛ ka kelen ka wusa n'a bɛɛ ye parce que au lieu de français k'a fɔ ko n bɛ justice saisi ka i y'a faamu wala justice internationale saisi aw binna kan français m'o fɔ de ko négociation parce que a degelen n'o de la fɔlɔ politiciens tun bɛ fanga la waati min na an tun bɛ terroristes échanger français la Pierre Kamat wagati min na Pierre Kamat ça c'était un humanitaire français la a kun minɛlen bɛ yan a kun bɛ terroristes bolo Pierre Kamat minɛla Sahara fanfɛla dɔ la a bɛ terroristes bolo la France a demandé à l'autorité malienne terroristes fɛn fɛn kun minɛlen b'an bolo terroristes ye ɲininkali fɛn kɛ ko k'u falen ɲɔgɔn na o waati y'a sɔrɔ Mali ka 41 détenus de kun bɛ MLA mɔgɔw bolo MLA mɔgɔw ko k'a falen u ka prisonniers la autorité min bɛ Mali kɔnɔ a don o y'i ban k'a tɛ kɛ mais français den kelen kama u ye terroristes bɛɛ bila donc francimaw filɛ foyi e ka mɔgɔw nana k'a b'an ka fanga bi an k'o minɛ e m'a fɔ ko ka justice kɛ e m'a fɔ ko ka tiɲɛ bange an k'o bila a dun kelen ma minɛ ni maliyɛn dɔw de minɛla donc maliyɛn minnu bɛ ko in na u kan k'a bila u kunna ko tubabu mago b'a yɛrɛ de la parce que la France français hakili ma t'u la yɛrɛ alors que cɛ n'u bɛɛ ye contact kɛ cɛ ni mɔgɔ caman ye contact kɛ wa hali bi tɛgɛ ma da dɔw kan fɔlɔ dɔw bɛ dugu kɔfɛ dɔw bɛ dugu kɔnɔ donc bi alhamdulilayi ala ye jo di anw ma minnu ko k'an ye propagandistes ye minnu ko k'an ye bingalikɛlaw ye minnu ko k'an ye nkalontigɛlaw ye tubabu bilen minɛlen b'an bolo anw bɛ nin bila ka jɔn minɛ n'an ye nin bila ala an k'an yɛrɛ faga an bɛ nin bila cogo di la France se prépare pour nous attaquer bi bi de o fɛ ka AEC attaquer Allemagne ka troupe ani Belgique ka troupe ani Suisse olu taara déjà Bénin Amérique ye base de drone dayɛlɛ Côte d'Ivoire donc Américains ka troupe sera Nigeria u bɛ fɛ ka AEC attaquer côté naani bɛɛ fɛ ni y'an attaquer tubabu kɔni b'an bolo yan an mana dɛsɛ o dɛsɛ kɔni tubabu kɔni minɛlen b'an bolo fini b'an ni tubabu bɛɛ faga ɲɔgɔn fɛ donc aujourd'hui ils sont prêts u b'a la k'an u bɛ fɛ ka u y'an encercler u bɛ fɛ k'an attaquer ɔ tubabu minnu b'an bolo an b'o fana bila mɔgɔ o mɔgɔ i ni tubabu jara bilali ma a bila k'i lebu nin tubabukɛ in aw bɛ nin libéré dogo la n'a y'a libéré dogo la français bɛ tila k'a ta k'a di a ka vidéo maniw ma tugun u bɛ tila ka wuli k'u kule k'u jɔ yan an m'a fɔ yan Asimi ka fanga u ye tubabukɛ bila aw ma farafin minnu minɛlen don dun ale bolo a bolo ko politicien ka waati de don quoi tubabu wo farafin wo i minɛla tentative de déstabilisation de la u tun bɛ fɛ ka min kɛ Asimi na ala ni duwawu ni barika k'a bɔtɔ to palais la k'a bɛ taa ka so ka gɛrɛ a la hali n'u bɛɛ bɛ sa k'a faga français ko c'est des renseignements y'a fɔ yan ko Macron veut que ka a tɛ déstabilisation yɛrɛ kɔ bilen dɛ Macron bɛ fɛ ka AEC président kelen de éliminer k'a bɔnɛ k'a faga pour que ka AEC ko yɛrɛ ban u y'a kuma fɔ yan u ka généraux y'a kuma fɔ yan donc o dɔ de ye nin 1 an et 8 mois le monsieur est là nin cɛ in ye Seliba Saga sanga ni mɔgɔ dɔ ma Salon Seliba a ye saga sa di garabali min na an b'a dɔn fɛ a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye Mali service de renseignement bɛ k'a suit pas à pas bon fɔlɔ anw de tun bɛ ka tubabu kɛ jinɛ ye tubabu tɛ foyi den kelen parce que tubabukɛ yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ k'ale tracelen don voilà donc an bɛ barika da ala ye bi ala ye jo da an ma négociation échoué u ye fɛn fɛn fɔ Mali ko ko ɲɛti ni jugement de bɛ kɛ k'a yira diɲɛ la n'i ye anw kɛtɔ ka nin bila fo n'a kɛra u ye opération min kɛ Sahara kɔnɔna la le 28 novembre u kana n'u lisi parce que u y'u ka terroristes caman éliminer k'u faga bi u b'a la k'a fɔ u bɛ ka naloma minnu bila k'an ka taa négocier an bɛ taa négocier jɔn fɛ olu de da kelen tila k'a fɔ u ka liste kɔnɔna la ko Yadi Sara ne tɛ tubabu yɛrɛ kumakan don ko Amadu Kunfa kun bɔra k'a taara Joyila de Joyila maintenant k'a taara Côte d'Ivoire frontière la a segintɔ k'a sara ne tɛ dɛ tubabu ka renseignement de kun y'a fɔ u m'a publier yɛrɛ fɔlɔ donc aw kan ka taa négocier an dɔ bɛ négocier mais n'a fɔra ko Amadu Kunfa sara ça c'est une victoire pour les femmes n'a fɔra ko Yadi Sara ça c'est une victoire pour les femmes mais u bɛ barika ni Yadi tɔgɔ u bɛ barika ni Amadu Kunfa tɔgɔ ye u kana n'o lisi opération lisi su minnu bolo u kana n'o ye n'u nana n'an bɛ tubabukɛ d'u ma n'u nana n'an bɛ tubabukɛ di kuma bɛ yen de n'u y'a confirmer ko Amadu Kunfa sara ko Yadi Sara k'a kaburu filɛ parce que o lisi n bɛ ka kuma kɔrɔma de f'i la il y a beaucoup de têtes de terroristes il y a beaucoup de cadres de terroristes qui figurent
parmi les victimes. Donc, français, lissine dogolen babulu. Aka lissine dit. Na lissine dit, ame veligele bla. Veligele wawe veligele amabla. Veligele amabla. Na lissine ame veligele bla. Aka fonye, lissine mo ofle no wa souffle. Parce que allez de a fo aka berki la no e bulletin de renseignement quotidien. Ko wi Amadou Koumfa fra. Ko opération de Amadou Koumfa saro c'est fait. Uga were koti. Nek makante. Aka na lissine. Donc on a mis une fois bi munu kumbe kuma la otebo kuma munu ngoko asimu ye mais tiens c'est na et puis tiens drama c'est gamare anya yara français la français c'est dans renseignement te fouille donc on de kungle ka barka bo anya la quoi est-ce que américain kana dépendre des français de ma renseignement bonne te fouille do la non che nous moi je m'en fous na ou jaw de maka ko na da nyonde renseignement de ugu si nyonga ngana nous, mais nous sommes Mali Menda la selon quoi demande nous changa sera foito là mais bi toi ke ba ombulu mais toi ke ni munu e barake o le kan kai o le kan gouyer la debi la France négocie uniquement pour son citoyen alors que il fait be sénateur ke de sera ni mo be makilingili are ma dogo aya ka téléphone bo ka ada message uniforme ba ko no contacter uniforme ko ba ko bon mi yayi ji ga kuma la famille wakati tamalona avocado ko ga e wulira jo sabati wala sa meno araje la ka bo tangela no be tawa te déstabilisation na ko ga ula se ko ha ga konnana do diga interview ko na igo France fana na wuli sa ga négociation e ko wana aga chef fana bla donc o le na le mais nguyo kila pari bolo fladi par ban par deni France be négocier pour la libération des Vézilieux maintenant avocat do beta Mumbe comme aw de keligné avocat de betam tribunal saisi donc au be cour suprême saisi au be séjour administratif saisi pour qu'il nous rétablir ou quoi droit qu'on a maintenant ni mi flené comme tien be kuma qu'on a ça fait qu'avoko galono tien do tout mo to là de ayu bluga droit qu'on a oui malitaye maintenant toi keta aya négocier câble donc justice kelente bon ni nyele ngo ngo avocat ni ntara kata droit dona do nyango parce que anye fitini min kalan droit la droit re borane kon itununa wallahi droit borane kon moi je pense que mogo do minela pour avoir commis des infractions aye fait mi c'est grave il y a des cas fo katiga se aka hake kono muna ita fo ko aye minke ko e galo en folo e ko kaka sura se galon dama kaka jala sigama ka blaka hake kono mais eta kalama ka bora surasiya ina kodo de kama e mo ko nyini ni ko kuma non procédure est auprès de la Cour suprême. Quelle est la bonne procédure? Moi je me débat ni me que tout de droit là ni pour le jugement quand on vide le pénal na un pénal ko mamna ko ban et que ayela ko ko nota là en ce moment il faut rétablissement ni auprès de la section administrative de la Cour suprême ah car ça est jugement que a jabi fleni a foraka enike a nomayala fui mayala okmana aya blaka hake kono mais mo la forako mo ko ke folo ama juger e ka nga forako ka juger e mo nyini e ko ka ta a blaka hake kono o wati clé France gouvernement ni o ba négocier Mali gouvernement fait ko ka table o ma justice ta là France table bla nous faisons pas ko ko lu fere ko bloquer hake kono mais oui minke o be nier donc oui minke o te don bi la cour pénale de l'AIA so to ambora ce pays là la cour pénale de l'AIA so be to ke juger ka filmer le Niger taw ou be juger ñoo fait munum la Niger tranquille là munum la ale ni Nigérian munum la Burkina ni be job bar la ñoo fait ni a jugement folo de amanga tribunal inauguré nindi ASC tribunal la cour pénale de l'AIS avec dala ni wani mo sabab be ñoo kalama ni be ñoo kalama Véligé be nous Véligé contre Niger le 16 novembre 2025 Véligé contre le 16 mars 2025 Véligé contre Niger Véligé ka bon Niger kana Sahara kono Véligé bora Sahara kono ka kana Kidal abora Kidal kana Tombouctou Véligé kilingling Morbo kono ya bebo ka joala wa masaka galonti amasaka ka kunwa fenfe il était parti au Niger wa nyebe ni fenfe na même Niger ka ni Burkina be flamie
contacté nous sera ka avion nous sera ka do aéroport là il y a un Nigérien plus un Burkinabé au fla de ko contacter ko ta mini bisi ko na la ka do nuit Venezuela mo Vélizy klinga mo de do voilà donc ni Niger fait avion mimbe na jigida on nimbe et c'est la suite logique c'est la même procédure c'est la continuité abe attentat kelindi abe ko yojuruba keli donc nous y ASC ka jugement folo de ni Niger on avion anu ka équipage katabla ni to keina katabla Niger fauna ni mbele be jobar la pour la cour pénale de l'AES en bolongo CPI la cour pénale folo ni be takaira dien la ka foko juge ba en bolo quand on fait droit kala ko on sait juger ko il y a la souveraineté de la justice au Mali voilà dans l'AES plutôt il y a la souveraineté de la justice maintenant dans l'AES voilà Boumabel Jawara wakati bigata ameta wati no la famille kunu gouvernement ye communiqué comme kemen konnana ni remaniement kela gouvernement konnana ministre saba ay oy ministre d'état akuma chala ibsila mo defo ay yera gouvernement ka remaniement ka bon ne to rega ngale mi akuma chala ne te kuma chama jabi e tay mi e bodi fo ne pas ne te mala te farla ngolo jabi gouvernement ka ngela mali ka yaram do ngal misano konna ka jumen fi e mo go be molila ka bo ministre simple la ga ministre d'état do ayira o kuma konna na ka fo ko fe ministre d'état ko menace de do premier ministre mi Abdoulaye Maïga ma ko piège de do ko na fo chogal piège la chogam na sora su fe ko piège de Abdoulaye Maïga ma ko pour gaska a famille ay piège tere afi ko manabela de piège quoi to ko ramade to bande ki be piège daga yirin da do ka feni sama kana go fendo iba ko mo be pigeoni ni mana e fem na to na ni to mo do be réfléchir to tu même quoi donc Abdoulaye Maïga kelen ku ministre premier ministre de la zone territoriale ko de piège ya donc on te piège si vous êtes be mi réfoblé e bibina jamana sofelindo chika cha Abdoulaye Maïga rekelema o ko na muma yiro lo ko Abdoulaye Maïga ka laini karsa ndeme o le ma fo Abdoulaye Maïga re ban la ka mangneya o le ma fo Abdoulaye Maïga bora Tombouctou ka segin ka kla ka avion ta ki kilen ka ta Guinée ka bo Guinée cɛ don dɔ la ne ma dilan ni Abdoulaye Maïga bɛ se ka 1 heure k'a ka bureau kɔnɔ o de yɛrɛ de da ko Abdoulaye Maïga fasara k'a bana la et n'ala kɛ ni président ye ministre d'état fana nommé pour que ka appuyer ka baara la baara ka bɔ a ma o kumana ko bɛ fɛ ka baara tiɲɛ o kumana mun b'a yira o la ka ko nin tɛ Abdoulaye Maïga ka laɲini ye k'a fɔ président ma bɔ ne bɛ nin na cogo min na dossier ka ca ma il faut nommer des ministres d'état mun b'a yira o la k'a fɔ ko nin tɛ Abdoulaye Maïga de tɛna ninnu yɛrɛ fana bila baara la ka dɔ b'a ka charge la parce que waati ka dɔgɔ a ma Abdoulaye Maïga de bɛ ka avion ta a bɛ ka taa i miiri ani Guinée cɛ relation bato kanga bato kan ka wuli Abdoulaye Maïga de b'o boliboli la k'a bɔ kanga kana kita o tɛrɛ sira kan ka da Abdoulaye Maïga de b'o boliboli la ani Turku ka partenaire kura armement kura minnu bɛ ka nali Abdoulaye Maïga de b'o boliboli la Norenco avec les partenaires avec les Chinois olu kan ka na usine de montage dayɛlɛ an fɛ yan Abdoulaye Maïga de b'o boliboli la sanuko baara bɛ sen na an kan ka wari kura créer monnaie kan ka créer o monnaie kan ka créer ni sanu mun ye o sanu kan ka taa mara yɔrɔ min na o baara n'o boliboliw ani ka banque AES ka est-ce que b'a kalama k'a ka statut yɛlɛma ka kɛ banque d'émission des monnaies o kan ka ban yani mois de juin cɛ Abdoulaye Maïga de b'o boliboli la ni Abdoulaye Maïga ye baara dɔ b'o la économie sira fɛ k'o di sanu ma ka tila tuguni défense sira fɛ ne ni chinois cɛ ne ni turkiw cɛ ne kelen kan ka taa nin bɛɛ signer o tuma na ne sɛgɛnna Asimi n y'o o dɔ bɔ n ka plate k'o di Sadio Kamara ma ɔ maintenant fɛn min ye désarmement ye bi bi in na a bila i kunna pourquoi Wage gère Wage est ministre d'état minnu bɛ ka marifa bila bi k'a dɔn k'a fɔ bi hali n'u ye marifa bila k'a fɔ k'u bɛ intégrer fo k'a yira k'a fɔ ils peuvent servir de l'armée il faut un officier supérieur pour ça il faut un officier supérieur pour ça c'est des questions militaires il faut un ministre d'état pour les trancher ces questions bibi na o tribu minnu bɛ yen o mɔgɔ minnu bɛ Sahara kɔnɔ o mɔgɔ minnu bɛ Sahel kɔnɔ o dɔw bɛ yen bibi na dɔw den marifa bila dɔw fa ma bila fɔlɔ o bɛ trancher cogo di o bɛ trancher cogo di mɔgɔ kelen tɛ se ka nin bɛɛ kɛ wa donc Abdoulaye Maïga yɛrɛ de ye mɔgɔw choisi k'u kɛ ministre d'état ye u bɛ se k'an dɛmɛ n ka baara la baara ka bon ma k'a ta kɔnɔ ko aw ka janfa n'a ka mulugu n'a ka kalo kan fɔ k'o ye nin sɔrɔsi ninnu ka fanga ya
Nous bébé barakse kili ni kono wo beka sore kili. Able maga ma fou fona ma bonya dasi ni koro. Un monsieur humble, silencieux. Ou ka mana kan ka bali verni folo me foko folo. Kumna dudu wa kuma fo ni ntidane nunu benetede Sadio Kamara ni Asim Mandide o kuma nunu bana koy tantan bolo mana kan na ni ministre d'état mon flani mun ba yiro la ko Ablaye Maïga ka laini Asimi mado be olu faraneka mun ba yiro la ko Ablaye Maïga mi bolo donna vu leur capacité vu l'importance et la santé et les postes vraiment vraiment je ne sais pas l'audience même de leur portefeuille ministériel yani ki joko wa ko ne ka Ablaye Maïga ka fanga doya mun Ablaye Maïga kelin ku ministère il est ministre de l'administration territoriale il est encore il a premier ministre ma fama o kuma na ba ke togodi aba ke togodi Ablaye Maïga beseka tiebe do avion na be jigina te dugu do la ni miri bali akuma arete yani ki joko ne ka do na so ni betale ngonu be ale kelin afanga di mu ma yiri la ko ni beta Ablaye Maïga kelin afanga ngonu be contrat ni Ablaye Maïga di Asimi se kan bela me Asimi se kan be juria mu ma yiri na ka ko Ablaye Maïga ministre de l'État jury vous pensez que amna secret défense discuter ministère fin kona o jamana e gindodi jamana e secret di donc n'a fɔra ko ministre d'état d'orete c'est c'est d'abord maintenant la mesure protocolaire premier ministre ka dangaw de ministre d'état ni mo fa fɛ ni Ablaye Maïga de se ka ni bɛɛ fɛnɛ bila mission na bon be sengana content ka Ablaye Maïga direct il n'a faut se ka Asimi yɛrɛ cogo min na il y'a fɔ Asimi yo il y'a fɔ Ablaye Maïga yo nous ne be fala nous ne be bala i mana fo fɛn u bɛɛ ka sɔrɔ ye kelen o se ko yo mun b'a yira la ka fɔ ko Ablaye Maïga de ma ninnu choisi k'u kɛ k'a fɔ président ye bɔ comme ne se k'u k'u kɛ ministre d'état pour que ne ka baara nɔgɔya parce que n kelen tɛ se agenda ka bon ma o parce que n'i ko i bɛ bi minɛ k'i bɛ taa partenaire kɛrɛfɛ il faut nommer des gens minnu bɛ se k'i présenter n'o tɛ fɛn tɛ fara i sara kɔ e ministre d'état n ko c'est le même cabinet i tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ o i tɛ dɔwɛrɛ ye ciden kɔ ministre d'état tɛ dɔwɛrɛ ye ciden kɔ mais ciden min a bɛ se ka contrat kɛ premier ministre ye comme a bɛ se ka contrat kɛ président cogo jumɛn wa a bɛ se ka ministre dɔw choisir ani minnu bɛ baara kɛ wa kuma dɔ la ministre d'état ni premier ministre dɔrɔn de bɛ sigi ka ko dɔw discuter ka sɔrɔ gouvernement tɔ ta kalama voilà les prérogatives maintenant des ministres d'état dɔwɛrɛ tɛ koyi Ablaye Maïga bɛ se ka Sanu wele ka Wage wele ka Sadio Kamara wele gindo kuma la ka ko dɔ kɛ sans les autres membres du gouvernement. Donc hali civil to ni gulo la ko dɔ sɔrɔ jamana ni y'a fɔ ni ministre fɛn fɛn a n'a fɔ y'a fɔ président quoi. A sera ka fɔ ni ministre ninnu yan service wɛrɛ t'o kama wa mais n bɛ ka mun f'i ɲɛna ministre d'état tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est comme un vice premier ministre mara ni y'a faamu c'est comme un vice premier ministre a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye nin bɛɛ bɛ premier ministre ka baara de la nin bɛɛ bɛ premier ministre ka ci de la o tɛ Asimi ka ci la dɛ o bɛ premier ministre de ka ci la parce que ni fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin bɛɛ kan ka contrat kɛ premier ministre de wa ne bɛ nin cɛ kelen kelen fɛn fɛn dɔn nin si tɛ contrat kɛ président ka sɔrɔ a ma fɔ premier ministre ye parce que u bɛ ɲɔgɔn bonya u bɛ ɲɔgɔn fɛ u ko bɛ sɔrɔsi ko tɛ o gouvernement yɛrɛ ka mesure protocole n tɛ sɔrɔsi ye o mais k'a fɔ ninnu bɛ fa la ninnu bɛ ba la ninnu ka sɔrɔ de ye kelen ye u ka taa kun wɛrɛ ɲini quoi ni Choguel ta tɛ kelen ye quoi n'o de b'u kun na ni Choguel ta tɛ kelen ye Choguel kun a fɔra ko Choguel kun bɛ repos forcé de la o de fɔra même o yɛrɛ k'i bɔ yen o bɛ nin Choguel ta da ɲɔgɔn ma cogo di Wage ye siɲɛ 16 kɛ Tombouctou ka siɲɛ 18 kɛ Gao ka siɲɛ 17 kɛ Kidali ka biri Mali armée ma segin Kidali Wage bɛ taa n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ministre kelen min taara nord la ka tɛmɛ gouvernement bɛɛ kan o ye Wage ye o ye Wage ye n'a kɛra ministre d'état ye bi bi in na Ablaye Maïga kɛra ministre d'état ye n bɛ misali kelen d'i ma Ablaye Maïga kɛlen ministre d'état ye a kun kɛra min ye n ka kɛra ka Choguel dɛmɛ a ka baara la Choguel bɛ yɔrɔ min na ko bi nord ye zone d'insécurité de kun ye à l'époque a giringajɔ mɔgɔ t'a ɲa à tout moment les choses peuvent basculer donc an ye tagali min kɛ Kidal ka bɔ yen ka taa Gao mais a don d'an ma Choguel kun tɛ se ka kɛ o anw bɔra Kidal ka taa Tezawaten ne kun bɛ yen vu maintenant Choguel était diminué physiquement a kun fari man da la a tile gansan a tile degré gansan e b'a kalama c'est moins de a tile kun ka fari fo ka fari a tile kun tɛ fo 40 degré la i yɛrɛ mɔgɔ min ka kɛnɛ n'i y'a f'i ɲɛna i b'a kalama
Basa ini basa bɛ bolo ka di jɔ gwa kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ basa bɛ boli kile ɲɛ bɛ boli kile a bɛ jɔ gwa kɔrɔ basa ni e basa jaune Kidali ye i bɛ k'i ka di jɔ ji n'i bɛ ka ji min est-ce que i b'a kalama i bɛ ji mana ni fili basa bɛna ta k'a min e ni adamaden mɔgɔ min yɛrɛ ka kɛnɛ o bɛ ka bana o a tile ka farin fo k'a faga donc le président a nommé un ministre d'État min bɛ se ka taa o baara ninnu na pour que ka premier ministre lafiya ani a y'a dɔn ta nin ye so ka taa ɲɔgɔn ye non mɔgɔ ka sabali sa e bi bi in na wa k'e bɛ nin tagali ba min na nord la mais n'a kɛra ministre d'État ye a bɛ wele mɛkɛ ka ci de la o t'a bannen ya ni mɔgɔ de bɛ nin miiri yɛrɛ ya non mɔgɔ si m'a fɔ a bɛɛ dugu nɔnɔma kelen ye n'a ko cu a ko ca a t'a dɔn a bɛ min yɛrɛ fɔ mɔgɔ bɛ nin lamɛn ya i bɛ jɔ mɔgɔ mɔ tugun awa a bile Mayiga awa nin ye janfa ye waati kɔnɔ k'i ta ɲɔgɔnna don o tɛ koyi o tɛ dɛ o tɛ anw bɛ ka taa ɲɛ de anw t'an kɔfilɛ e bɛ k'i jɔ ko mun b'a yira ko a bile Mayiga yɛrɛ ka laɲini tɛ nin ye pour que ka délégation de pouvoir dɔ di dɔw ma ale yɛrɛ ka baara la ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama voilà. Ok, hakili la faamuyali sɔrɔla o la dugu nɔrɔmani kelen ale ye faamuyali sɔrɔ o la donc Bugumabel an bɛ taa ɲɛfɛ o remaniement kelen kɔnɔna na fɛn min an ye k'a fɔ ko énergie et l'eau o fana o falenna donc i bɛ se ka mun de fɔ an ye o ka changement fana na. énergie kɔni laban. o ye monsieur Cɛmɔgɔ Tarawele o de kɛra a ɲɛmaa ye sisan. n ko bɛ to o kɔni farafin furakɛ u ka simo dɔ bila ye wala ye u k'a ɲini Jafrɛ Kunda parce que ni ko gɛlɛyara a nasi de bɛ bɔ o. non ne kɔni ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na a tɔ la sa an ye muso nommé ka cɛ nommé a tɔ tora sa an ka simo de bila ye au moins ka di simo dɔ ma parce que non ko kuranko in farafin furakɛ han mɔgɔ bɛ se ka kuma. Ni kumara u bɛ plainte de kama a tɛ kule ka bɔ ko kuru ayi ne tɛ n da dɔn ne k'a forote ko ye dibi o tɛ dibi fila ye kuran t'i bolo o ka bɛn ɲɛ ma e la cɛ entreprise bɛ plainte dɔ ka client kama kabura ka diɲɛ dan ko commercialement ne ma deli ka nin l'entreprise qui porte plainte contre ses clients foyi ala ka dibi ban dɔrɔn. ne y'i bilasira o ne tɛ jɔn ala ka jumɛn ni bolo min ka baara la yelen tɛ ka sɔrɔ o tɛ ko ye dɛ ne kɔni bɛ min kɔni dɔn kɔni u ka ko in farafin furakɛ u ka farafin furakɛ ne bolo de ɲɔgɔn tɛ nin ko la parce que ne kɔni b'a dɔn kɔni alhamdulilayi rabbil alamin gasoil kɔni bɛ yen carburant bɛ yen carburant baden kɔni bɛ yen courant kɔni tigɛlen don ko min na ne yɛrɛ kɔni t'o dɔn mais tiɲɛ yɛrɛ kɔni ale carburant bɛ yen donc a ka ca n'o ye min filɛ hali sisan Buguni je crois que konvalama fana donna Buguni e b'a dɔn sisan n'i yɛrɛ jɔra ko tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ fo obligé ka taa mɔgɔw ka mɔgɔw bɛ kɛnɛba mɔgɔw bɛ seli kɛnɛba ma bɔ sunkalo yɛrɛ fana bɛ ka don fo sira ninnu ka taa ka bɔ kɛnɛba ninnu kan parce que mɔgɔw bɛ seli mɔgɔw bɛna jɔjɔn seli kɛ kɛnɛba ninnu kan hali sira ni jɔyɔrɔ tɛ ne kɔni b'a dɔn bi alhamdulilayi rabbil alamin carburant kɔni bɛ yen. voilà a kɔni a bɛ ko in a b'a farafin furakɛ a bɛ suratul kuran tigɛ a b'a wurudi ne da t'a la dɛ mɛ ko min na n bɛ n ka pano kɔrɔ n da tɛ kuma la pano n taara n ka pano farani kelen ɲini k'an sigi tɛ n t'a kalama dɛ e de nana fɔ e de nana don kan ko kuran tigɛlen don n t'a kalama. ok Bugumabel Jawara an bɛ taa ɲɛfɛ Tigɛndiya Fakoli a bɔra kuma hali n'a sɔrɔ ma i da maga a la a ka taa i k'i da don a la ka dɔɔni fɔ Tigɛndiya Fakoli a bɔra ka jumɛn de fɔ a ko a ka kuma kɔnɔna na ko fɛn min ye ko AES ko an ko jamana kelen don ko mais ko gouvernement 3 ani président 3 ko o de bɛ AES kunna ko AES président ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka k'u kisi élection ma. Oh mais n'a sɔrɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kisi élection ma Alassane ko an ka don a la parce que Alassane kun tɛ élection fɛ n'o kun don Alassane fana ko an ka don AES la Layikiri ko an ka don a la parce que Layikiri tora élection min na an bɛɛ fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ o ka bɛɛ bɔ la ka taa i yɛrɛ kelen ma a kɔni tɛ élection ye o walayi ne kɔni bolo Layikiri di min kan an fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ n'a sɔrɔ bi ko l'AES est créé pour ne pas aller à l'élection
a bila kunna la crédit la Côte d'Ivoire devrait rejoindre l'AES. C'est pour dire à Tigenja, ils auront Aramade ni yɛrɛ kɛ fɛn min ye ka sɔrɔ i to i tɛ sa bara fɔla k'i malo o de ye Tigenja sɔrɔ Tigenja ye dɔnkiliw da mais ko contrat bɛ Europe de et puis nin kɔrɔ kan ala ka an ka barika da ala ye quoi kɛlɛ in banguma sera parce que hali dɔnkilidala jugu minnu b'an cɛ la o b'a la k'a ye quoi bon ni kun ye Tigenja lajɛ fɔlɔ fɔlɔ i kun b'a fɔ ko wa ko ka nɛgɛ chevalier de l'ordre national i ma ko ka médaille di nin ma tellement ka bɛ dɔnkili mun da. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Ça va faire mal à qui? Mais ça va faire mal à qui? C'est à lui-même que ça va faire mal. Oh, ça va faire mal aux blancs. Mais j'allais à des deux. Nous t'es dit non. Il y a un et quand élection garantie, élection mais c'est un malik tanga mouma. Donc comment? Élection c'est un malik tanga mounema. Bibi na élection kumbe wakati na an kasira ko eliko den fla ma se ka sa an kasira mais bi avion foro de bambulu an kasira drone ba ambulu an kasira tanga minon bloquera France bolo France kumbe siège en gouvernement kono ayo fo Tigenja un régime démocratique qui n'était pas souverain France kumbe siège en conseil de défense là ni Tigenja to kalama ya ni ngolo ko France kumbe siège en conseil de défense là mais bi obana aya fo Tigenja ni horondo kabe tashi kabe miri to bu blé France bora ka forcer ko Mali bana négociation ma folo kuma da kunta mbulu ngo France ko me téléphone ci kan nike ina fa ka cédé la to jume makona na bora ka fo comment fo cédé ka sanctionner oh mais bi aya fo Tigenja ko France bora ka déclaration ko le Mali a négocié la négociation Mali a refusé de libérer de négocier la libération maintenant de son Kunta Inta Togodo. Donc, il faut Tigenja ko ala ni barka. Face à la France, nous, on n'a pas les mots. On n'a pas les choix plutôt. Ni on est français comme choix Kunta Angolo. On se soumet aux ordres. On était soumis. Mais nous, on est insoumis. Il faut Tigenja kabra dongli munda kunu ko de kun serabi. O de fanga fleni. Ko wa ko élection de anga horen abo ambulu parce que ale kun ka CEDEAO de critiquer kunu Tigenja CEDEAO de critiquer mais bi n'ale ko an ka segin CEDEAO la kana me tɔgɔ falen mais ale ɲinana an bɔra CEDEAO la kun jumɛn na ngan gɛnna de parce que n'i ye sariya sɔsɔ ka tɔɔrɔ sigi mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ guerre la i y'a gɛn de donc e bɛ ka Tigenja min fɔ nin ma bali ne la hali fitini Tigenja ninnu bɛ yɔrɔ min o bɛ fɛn ne carrière de la Tigenja ninnu bɛ fɛn ne carrière de la donc Tigenja ninnu ma min sɔrɔ kunu se k'o sɔrɔ tugun quoi kɔnɔ dɔnkili bɛɛ dara banna parce que Tigenja tun bɛ dɔnkili la waati o y'a sɔrɔ an bɛ jɔnya kɔnɔ jɔnya banna Tigenja se ka dɔnkili wɛrɛ da parce que n'a ye dɔnkili da a darimɛ bɛ jɔn kuntigi dɔ bolo les maîtres des esclaves la tubabu kelen ninnu parce que ni jɔnya banna ale tɛ se ka jɔnya kuma fɔ tugun mais n'an bɛ jɔnya la ale ka dɔnkili bɛ lamɛn mais jɔnya de banna donc ale tɛ lamɛn tugun ale ka carrière ban tuma sera parce que a tun bɛ hɔrɔnya kɛlɛ min na hɔrɔn tɛ donc a ma kuma foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan ne ye kuma bɛɛ lamɛn a ka kuma dangara nin dɔrɔn de wa a tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan voilà élection tɛ dɛ i b'a fɔ a ye k'an bɛ taa si urne de kɔnɔ an ka taa. ok Bumabel Jawara waati o kɔni o waati se an bɛ se an ka ɲininkali laban ma o tɛ dɔwɛrɛ Mamadu Awa Gassama a ye kalo damadɔ kɛ Côte d'Ivoire bi a ye a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ wa a ye laseli kunkurunin dɔ kɛ laseli min kɔnɔna na n'a yira k'a fɔ ko ale tun tɛ degun la yen nɔ ko hali u mago b'a la ko mobili bɛna a kelen ta i n'a fɔ i tun ye a fɔ cogoya min na ko Mamadu Awa Gassama ko a tɛ prison na ko c'est ko u kɛlen bɛ ka a détenu de a ta otage la ko otage de don est ce que nin tɛ olu kuma ninnu dalen kɛnɛ kan nka ko don n'a nataw la fana ko a bɛna kuma. An ko kuma don kunna kɛ ne kɔni bɛ min fɔ kɔni mɔgɔ bɛ ka video kɛ k'i bɛ fɔ ko Alassane ni ce i ma miiribaliya kɛ i ma miiri baara kɛ bari sabula i b'a bila i kun na Alassane y'a bila mun kama Alassane y'a bila parce que kunu 49 mercenaires, le Mali a été attaqué par les mercenaires d'Alassane Dramane Ouattara avec des armes Mbamole Alisini à PV ou bien bi an bɛ se k'a fɔ Alassane y'an ka mɔgɔ min minɛ o bolangolo kun don Alassane taw ni marifa de kun don
ko mɔgɔ si t'a nɔfɛ ko wagati mɛ ko Alassane m'a bila. Ne ma fiya. Ne m'a fɛ yen Alassane min bila sisan. Mais ne mun fina dɔw m'a fɔ ne ma ko i ka commando i ka cɛ bɛnkan min bɛ Alassane ni Assimi cɛ Alassane b'o dɔn. Assimi tɛ n'a fɔ k'a bɛ 49 militaires bila abada n'a ma bolo bila sɛbɛn dɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'a ɲɔgɔn ye n ka mɔgɔ sɔrɔ une fois que la justice condamne c'est la grâce qui peut régler mais n k'a ɲɛ ni ɲɔgɔnna kɛ yan donc ne ma jɔrɔ nin na yɛrɛ o de y'a to n ko ma n ko solution bɛ n bolo. n'a fɔra ko an ka juru sara tɔ to maa 48 tun hali n'a ye ne ja ne bɛ taa n yɛrɛ di. non sirako tɛ o a bɛ se ka kɛ ne bɛ taa n yɛrɛ di. a bɛ se ka natiri ka ne ka dossier bila a bɛ se ka ne ka dossier bila ka taa instruction na ka natiri ni 3 ans n b'a bolo o bɛ se ka kɛ o parce que Alassane refuse que la justice me condamne parce que n'a ye n condamne a bɛ n bila de o mɔgɔ ka sɔn de ma i bɛ se ka nin dossier la cogo di hali n'i kɛra k'i tɛ silamɛ ye kɛ hɔrɔn ye i kan k'a fɔ bi ko vraiment Assimi i ye juru min don Alassane na a y'a sara i bɛ se ka Alassane fo ça je suis d'accord mais Assimi de ye juru don Alassane na Mali de ye juru don Côte d'Ivoire la. Mali fɔlɔ de y'a kɛ n'o tɛ bi an ye mɔgɔ caman ye dɛ délégation bɔra Côte d'Ivoire ka na delili la yan mais minɛli kɛra Côte d'Ivoire e ye délégation jumɛn ka taa Alassane deli o kɔrɔ ko Assimi bɛ muɲu Assimi bɛ sabali wa Assimi ye silamɛ ye parce que mɔgɔ tɛ se ka kuma Assimi fɛ mais fa tɛ mɔgɔ kun tɛ k'i bɛ se ka taa kuma Alassane fɛ an ma mɔgɔ kelen ye mais an ye mɔgɔw ye yan k'an bɛɛ bɛ fa la k'an bɛɛ bɛ ba la mɔgɔw bɔra yɔrɔ jan ka na Mali la yan u mana dɔn civil kun t'o ye dɛ u kun tɛ député ye dɛ. Alpha de wa surasi yɛrɛ kun tɛ mercenaire wa mercenaire yɛrɛ kun tɛ u kɛlen bɛ ka papier dilan d'u ma ko coiffeur ko menuisier ko maçon avec des faux documents donc an y'olu bila yan avec des armes en main u ni avion u ni marifa de nana attaquer Mali Alassane tɛ Assimi sɔrɔ a la sen ta fara la de na 49 biduruna o tunna parce que u ka suya minɛn kun b'ale de bolo o bɛ fɛn min o kun ka mori de ye 50 de kun don a ma tunu dibi la dɛ ale ye mori de ye a ma tunu yɛrɛ ale tɛ surasi kun ye o ale ta ye a kun kan ka min kɛ a yɛrɛ b'o dɔn an b'o to dogo la sinon 50 de don 50 de don i tɛ ala i tɛ mɔgɔ tɛ Assimi sɔrɔ a sen ta fara la an bɛ barika da Assimi ye i bɛ mɔgɔw bɛ se video kɛ la Alassane ye masa de ye a bɛ k'i la i b'a kun mun kɛra Alassane na i ye Mali jugu ye o kuma jugu ye e dun ta ni marifaw de nana mɔgɔ bɛ marifa ci i baden dugu ma donc e bɛ se k'i jɔ cogo di k'i b'i jɔ ko wa k'a bɛ kɛ Alassane na ko Alassane b'a kun n'i y'o fɔ n'i ko Alassane n'a kɛra Alassane b'a kun o kɔrɔ ko Mali de dara k'a kan tigɛ parce que marifatigi de donna Mali kan k'u condamné 20 ans de prison anw ta ye Malien min kun bɛ Alassane bolo kun ta ye 3 ans de Ivoirien kun ta ye 20 ans de prison ferme an jɛra bɛɛ kɔ hali u tɛ comparer ɲɔgɔn ma san 3 sigiyɔrɔma joli bɛ san 20 kɔnɔ à peu près san 8 san 8 ou san 7 et a sigiyɔrɔma 7 de kun b'a kɔnɔ a Ivoirien a sɔrɔsi fɛn kun bɛ yen o bɛɛ kun taa retraite la k'u to kaso la Mali la yan a bɛɛ parce que a si kun tɛ 20 ans kɛ service la tugun a mɔgɔ minɛna yan n'an kun kan b'u garder o kun bɛɛ kun taa retraite la donc an ka bila an kun na k'a fɔ barika bɛ da mɔgɔ min fɔlɔ ye juru don an bɛ barika da o ye ka barika da Alassane yɛrɛ fɛnɛ a ye juru sara quel qu'en soit il a libéré o bonya kan ka di Alassane ma mais minnu bɛ ka don ni fadenya kuma ni juguya kuma ye k'i b'i sigi k'i bɛ video kɛ k'i bɛ Alassane fɔ k'i mugu bɔ Mali la Mali fɔlɔ de y'a kɛ i tɛ miiri n'i bɛ miiri taa image kɔrɔw lajɛ wa Mali ta kun ye mercenaire de hali Côte d'Ivoire papier ɲuman kun t'u bolo dugu wɛrɛ papier de kun b'u bolo Ivoirien kun ye mɔgɔ 5 de y'a la sinon a tɔ bɛɛ kun ye Sierra Leone libérien a bɛɛ u ka papier bɛ yan papier bɛ yan a mɔgɔ 16 bɛɛ kun y'o ye fɛn Ivoirien kun ye 16 de a bɛ a fɔ ma a mɔgɔ 30 kɔ bɛɛ kun ye dugu wɛrɛ mɔgɔ Sierra Leone dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ u natɔ o y'a sɔrɔ u bɛ école la gendarmerie la côté bilenni kun b'a la ne yɛrɛ kumara ale fɛ ka dɛsɛ a tɛ kuma mɛn a tɛ kuma mɛn donc e y'u ye ɲɛ yɛrɛ la quoi u kun bɛ école la gendarmerie la yan u kun bɛ école la gendarmerie la u ka jugement don a bɛɛ kɛra ne ɲɛna cour d'appel la j'ai assisté a ma dogo ne la dɛ a bɛɛ u ɲininka baara la k'u lajɔ kelen yɛrɛ b'a la est-ce que b'a kalama o kɔni o normalement yɛrɛ don o k'ale o fa tɔgɔ o fa n'a ba tɔgɔ ɲininkali la o t'o dɔn peut-être u ye papier fu dilan ka di cɛ ma n'i y'a ɲininka fɛn fɛn la a b'a fɔ ko ka papier d'a ma k'ale b'a lajɛ parce que a fa tɔgɔ ye min ye a t'o dɔn a t'a yɛrɛ tɔgɔ dɔn a y'a bise quoi a welela salle kɔnɔ tribunal u y'a wele salle kɔnɔ siɲɛ joli
ama kuma c'est d'abord école de fourré c'est à leçon ta on nana fɔ ɲɛna ko kuma ko e de tɛ karisa ya ko a ma se ka kuma parce que o de fɔra ye avion kɔnɔ ko n'i jiginna k'i tɔgɔ ye nin a ye nin bɛɛ ye yan est-ce que o bɛna mun fɔ an t'an yɛrɛ sɔrɔ wa Alassane ni fɔli ni Alassane fo yɔrɔ yɛrɛ sigi b'a kalama i t'anw fo de sigi b'a kalama i b'anw fifa de i bɛ Mali fifa o yɔrɔ de la an bɛ barika da an ka autorités ye k'a f'u ye k'u bravo félicitations u ye juru min don a sara la parce que u y'anw de sauver an minnu bɛ ka Assimi soutenir an minnu bɛ ka régime soutenir u y'anw de sauver u ye bilani in kɛ n'anw fɛnɛ mun y'a kɛ u y'u bolo bila papier la k'a fɔ ko n'a ɲɔgɔnna kɛra ko k'u bila mɔgɔ wɛrɛ tɛ o sinon maliyɛnw bɛ kɛ ka taa Côte d'Ivoire o anw de ko don n'i y'a ye bi Assimi ye nin protocole kɛ c'est pour que n'anw fɛnɛ filila ka minɛ parce que nin bɛɛ la mɔgɔ bɛ se ka fili ka minɛ mara y'a fama billahi n'u ye ne dusu bɔ ni Ala cɛ ne bɛ taa Côte d'Ivoire wallahi n tɛ fɛ ka président in da don kuma la de sinon ni ne ka Côte d'Ivoire tabaliya tɛ yen ko ne bɛ se Alassane ɲɛ dɛ n tɛ fɛ ka Assimi da don kuma la parce que ni ne taara Côte d'Ivoire est ce que b'a dɔn ne bɛna labila cogo la o ka jugu Alassane ma ne tɛ fɛ ka kɛ quoi so ne ka tabaliya tɛ ko ne bɛ se Alassane ɲɛ dɛ ne ka tabaliya ye n kana taa kungo lase Alassane ma de parce que a bɛ wuli se ka fɔ n'a ye ne minɛ o ka jugu a ma ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔ bɛ k'u jɔ ta Côte d'Ivoire Alassane mun Alassane fɛnɛ tɛna yan a b'a fɔ ne de mago bɛ Alassane na ne bɛ taa Côte d'Ivoire mun na ye ne bɛ taa Côte d'Ivoire mun na ye n tɛ jɛgɛ dun n tɛ cɛgɛ dun cɛgɛ tɛ dun n ka so ne tɛ nin si dun ne tɛ nin si fɛ n tɛ ku fɛ ne bɛ taa Côte d'Ivoire mun na ne tɛ nin si dun ne tɛ Côte d'Ivoire kɔngɔ bɛ ne faga ne tɛ nin si dun ne tɛ kɔgɔji jɛgɛ dun ne bɛ ba jɛgɛ de dun ba bɛ n fɛ yan jɛgɛ bɛ yan a bɛ bɔ Mopti ka na ne tɛ taa Côte d'Ivoire sɛbɛn ne bɛ ɲininka ne bɛ taa mun de la Côte d'Ivoire ne de bɛ n yɛrɛ ɲininka quoi taa Côte d'Ivoire kuma ka ca n kulo kɔrɔ taa dɛ ne bɛ taa mun na Alassane fɛnɛ tɛ na a fɛnɛ ka na kɛ o ma donc maintenant an de bɛ taa ale tɛ na n'a fɛnɛ bɛ yafa deli ne t'a deli billahi a ka na n'a ma yafa deli ka fɔ ma tu cɛ an b'a kɛ ten ouais a bɛɛ ye kelen ye Yaya Konate kun ye journaliste reporter do an n'a yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan o don o kuluba an b'a fɔ a ye nin bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ bɛ Ortem ka taaɲɛ de ko fɔ an bɛ dugawu kɛ Ortem ye Ortem mɔgɔw bɛ Dija la walayi k'u fo ka Kajatu fo ni Dija k'a fo ka Ortem journaliste bɛɛ fo ka Sigma directeur fo vraiment kunu ni bi tɛ kelen bi ani Ortem tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo yɛrɛ yɛrɛ de an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baara ɲɔgɔnya la an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn caman na walasa ka Mali kunnafoni ko k'a jɛ franchement kow falenna ni ko kɛra an k'a fɔ k'an sin k'a fɔ ko kow falenna vraiment ka Ortem baarakɛla bɛɛ fo directeur kura min nana an bɛ dugawu k'a ye kɔrɔlen dɛsɛra min na Ala k'o ta fanga d'ale ma n'o tɛ kɔrɔlen ye baara yɛrɛ yɛrɛ de kɛ le directeur sortant franchement il a un bilan vraiment très satisfaisant an b'a fo kura min fɛnɛ bɛ kalalen an k'a dɛmɛ n'an tɛgɛ fila ye Ortem y'an dɔ de ye quoi vraiment n b'aw fo